Ayiwa Matigi ko, aw ye na an ka ɲɔgɔn faamu. Hali ni aw ka jurumuw bilenna kosɛbɛ, u na jɛya i ko neige. Hali n'u bilenna fo ka fin, u na jɛya i ko sagasi jɛman. A y'u wele k'u ka na o, a y'u wele ko ne b'u wele yan. A y'u wele k'u ka na o, a y'u wele ko ne b'u wele. Jurumutɔw yo, a ye na o o, jurumutɔw yo, Yesu nana. Ne ma dugu jɛra, a ye na o, a y'u wele ko ne b'u wele yan. A y'u wele k'u ka na o, a y'u wele ko ne b'u wele. Bɛ foli lase Matigi ma kosɛbɛ kosɛbɛ, ka tuguni an yɛrɛ fanga tɛ se. An bɛ Matigi fo. Filanan, an bɛ an ka jamaw, Matigi jamaw fo kosɛbɛ, minnu sɔnna ka u ka baaraw to yen ka sɔrɔ ka na ka an dɛmɛ o karamɔgɔ baara la. An ka foli bɛ bɛɛ kelen kelen ye. Ne kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ka sɔrɔ an ye concert daminɛ hɛrɛ la ani a banna hɛrɛ la. Ani an b'a f'u ye ko nin tɛ concert laban ye, concert caman bɛ kɛ. Ani an bɛ min fɔ ka d'a kan, an bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ, mɔgɔw k'u hakili to tanuni kɛnɛ la, mɔgɔw ka fara an kan, ka u bolo don an kɔrɔ k'an dɛmɛ o baara la. Donc ne ye welekan ni folikan ye ka ɲɛsin aw ma. Ne ko Matigi ka dugawu ye sɔrɔ. A y'u wele k'u ka na o, wele ko sababu ne ɲuman kɛ an ye, an ka se ka lajɛ ka tanu, ka bato, ka ɲagali, ka dɔn kɛ. Vraiment, o ye an nisɔndiya, janko a kɛra sababu ye ka kɛnɛ labɛn, kɛnɛ min danabaw bɔra fan bɛɛ ka na ka Matigi tanu, ka ɲagali, ka nisɔndiya, ka batoli kɛ nin san daminɛ na. Vraiment, o ye nisɔndiya koba ye an bɛɛ lajɛlen fɛ. Wala talikɛlaw bɛɛ lajɛlen ta fan fɛ, k'a f'u ye ni min ye vision min sɔrɔ, a tigi kana fari faga. Ani a bɛ se ka kɛ i bɛ vision sɔrɔ, nka a cogoya t'i bolo, o kan'i fari faga. A faamu ko Matigi bɛ se ka i dɛmɛ. Ani mun ye jama ta fan fɛ, an b'a fɔ jama ye ni nin ɲɔgɔnna lajɛ bɛ kɛ, mɔgɔw ka ni an bɛ bɔ an bololankolon fana kana bɔ, an bɛ se ka dɛmɛ don. Ani partenaire minnu sɔrɔ bɛ minnu na, an tɛ cogoya kelen na, olu ka bolo don walisa a ɲɔgɔnna baaraw ka taa ɲɛ. A bɛ kɛ sababu ye ka tanuli yɛrɛ tasuma mɛnɛ denmisɛnnin caman na, wala mɔgɔ caman na minnu fana fari fagala, olu yɛrɛ bɛ kalan ye o tɛ de. Da Yesu la, i na Ala ye. A y'u wele k'u ka na yo, a y'u wele ko ne. Foyi tɛ an fɛ bi ka foli di Matigi ma ani ka foli di maaw bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ mɔgɔ nana nin kɛnɛ kan, i ye Matigi ka fɛn wɛrɛ ye, i ye Matigi ka sebaaya ye. Vraiment, foyi tɛ anw bolo ka fɔ dama Ala ye ko a ni ce. San kura min an bɛ k'a daminɛ, a ka kɛ hɛrɛ san ye, duba san, taaɲɛ san, yiriwali san, dancɛ tɛmɛ san. N t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na. Matigi ka duba bɛɛ lajɛlen ye. A diyara n ye kosɛbɛ. Jama bɔra, a ma bɔ ne ye, a bɔra Matigi de ye. Mɔgɔ minnu bɔra, u ma bɔ ne ye, u bɔra Matigi de ye. Min min nana nin kɛnɛ kan, Matigi ka duba ye, Matigi ka duba ye Yesu tɔgɔ la.